توكلت على الله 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 جنين جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينبو نبتي فما علمو توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكمو جيجي ديك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دوئي توكلت على الله على جين ودبا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله دلي فمتي دلي ما صدوئي توكلت atoko sabla ni yedonye domini makanka daka mirinaye mado sara ninduna dowre bulu karla dowre nuntura ninkoina okama M5 RSP shogal kugala maiga ale ya kanu kafo ko wolem dalembe malide chama anamsoma demse ari makoro ko ambele jelen ka bo inafo ambora temenon to la tomina kake miye anga pladene panasi ka fa tai wa wole kelem dalendo o makeloma kanga nyonsoro miye CCB le 17 août 15h wakati nege kanye tan ani nduru wati no fora mamingo ameda soro ninga anjanga klefli jeliba bajila sabla maliden yere wolo nanga madon mamunu be ni oluko ko on bi sa fasokola mamunu ko kolu jolendo fasokoina mamunu ko kolu be jamana infe akunu abi mamunu bora kunu ka keleke mamunu ko changement mamunu ko kube malikola mamunu ko kolu be transition ko wole blendo bema ka damne kaye kidal tomatu kutala ko jema keni mashika toliye ko sabla docteur shukal kola maiga ay wole bla M5 be ni dugu inkelengel na fenfena ka foko aw de bora kunu ka foko M5 ka ide ko ye aw ka layini mali fantan nimbala jelena o kama akko comité stratégique président docteur shukal kola maiga ay wole bla awma ko ale ba yini bla jelen fe be ka bo komi dakono ni angata CCB ka konna ke gongoro o kama sa ko kuma ba bolo ka lase maliden chema ani musoma ma kada ka koni ko inkelen ye asanani ni mimi akuna kache jamana kola faso kola kabeta edo nyefoye oluka ka keni janfa mun be ka ta kamali segere wa mamunu be ne olu be krefe donna kamali ka akiru fando fe ni ala sona kabeta worobo abla yelen ka e franyama silifene selu mana sel doro 14h wati anga nyon soroye Ambe an lamɛbaga ani an filɛbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi su in na min ye an ka baabu ye an b'a fɔ min ma sa ko kunnafoni telimaw n'o ye brève ye ale de bɛ sigi ka hakɛto ɲinikaw fɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 18 an ma se ka kibaruya di ko n'a kɛcogo don ko n'a kɛcogo don fala ye an dogoli gindo Mali ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna ale kɔni bisimilala bi Denis Sassou Nguesso fɛ Kongokaw fɛ yen a bɛ fɔ ma ko Kongo Brazza o kɔnɔna na olu ka jamanakuntigi o de ye Sassou ye o y'ale bisimila dunanjigiso minnu bɛ farafinna anw fanfɛ bolo ni cɛmancɛ la olu ka tɔn o ɲɛmaya bɛ ale bolo olu kun taara baara la k'u ka tɔn tɔgɔ kan ka yɛlɛma i b'a dɔn k'a fɔ tɔn ninnu caman bɛ yen u jabala ye ninnu fanfɛ bolo ninnu ye a taar'o baara la maliyɛn minnu fana bɛ yen n'olu ye ɲɔgɔn ye minisiri min bɛ sɛnɛko kunna n'o ye Daniel Simon Kelema ye ale ni PDG Office du Niger Musa Musafa Jara olu bɛ munumunu salo la sɛnɛkɛyɔrɔw la ayiwa fala ye aw ka cɛ Tigɛni Ja a ye jaabili kɛ dɛ a ko k'ale bɛ Canada k'ale ti dɔnkili da ko ka mɔgɔ kama ale t'a da groupe kama k'ale b'a ka dɔnkili da mais Tigɛni Ja filila dɛ Alpha Fasa o dara jɔnni kama ma da mɔgɔ kama ale ma fasa da Alpha Condé la a ma fasa da ATT la ala ma hinɛ n'a la
ale bɛ dɔnkili minnu yɛrɛ da la n k'a bɛ k'a da jama de kama k'ale ka dɔnkili fɛn dɔ bɛ yen n'i b'u fɔ dɔrɔn u jate minɛ quoi k'a bɛ Canada de mais a kumacogo in b'a yira Fala ye k'a fɔ ko a y'a lawuli kama k'a kɛ a ka jaabili quoi a ye jaabili min kɛ o b'o de yira quoi n y'a kɛ n'a bɛ min kɛ o k'o kɛ c'est n'i ko sisan ko e tɛ dɔnkili da mɔgɔ kelen kama e tɛ dɔnkili da jama groupe kama e b'i ka dɔnkili da pour que ka se ka denmisɛnninw ɲɛ yɛlɛ ka denmisɛnninw k'olu bila sira ɲuman kan bon ou bien denmisɛnninw tɛ mɔgɔ ye de e mɔgɔ min ye Alpha Condé fasa da yan o labanna cogo di i y'a tete fasa da yan bon Eregomanu kɔni bɛ hakilina mun na bɛɛ b'o dɔn Eregomanu kɔni tɛ mɔgɔ fasa da mais ale olu fasa da donc Cikanja tɛna m'ale kan Keba i ka aw ka jaabi bɔra n'o ye concours ye a kɔni jara denmisɛnnin caman na an ye denmisɛnninw caman ye u nisɔndiyara nka an kɔni b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna n'i ma nin sɔrɔ o tɛ diɲɛ wuli ye Ala kɛlen don ka min labɛn i ye i t'o dɔn dɛ n'i y'a fɔ k'i tɛ jɛn nin kɔ ayiwa o kɔrɔ ko i yɛrɛ ma da Ala yɛrɛ ka Alaya la nka sen ta maa min ye moyen mun sɔrɔ o y'o bɔ ka da i tɔgɔ kan ani i ka jɔyɔrɔ kan maa min kɛra fɔlɔ filanan sabanan o y'o bolo bɔ kunnafonidila 5 de tun kan ka taa kunnafonidilaw la mun ka moyen tɛra nin bɛɛ ta est-ce que o tigi ta tɛ 13 de ye maintenant an kɔni b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna u kan'u yɛrɛ fɛn nin na parce que fɛn caman bɛ yen concours wɛrɛ bɛ se ka kɛ Fala ye an baw an musow an balimamusow muso bɛ yen k'i ye wolo kɛ hinɛ walidenw na ni hinɛna walidenw na Ala b'a sara i taw ye n'i ye fɛn o fɛn kɛ Ala b'i sara ni o de ye waliden ɲɛjili bɔli ma ye dɛ ba ɲumanw an b'u fo muso minnu ye musoya kɔrɔ dɔn k'a waleya ka tila k'u cɛsiri k'u cɛw dɛmɛ gundo la an b'u fo k'a ɲini an balimamusow fɛ olu minnu bɛ furusow kɔnɔ b'u ka muɲu ka sabali n'i bɛ furu la i tɛ kolankolon na dɛ i ye koba de la Fala ye nin dɔgɔkun in na ne ka nɛgɛjuru sira ni maa 10 ye ne wele 9 o ye dugukoloko kuma ye dɔgɔkun in kɔnɔ procureur min bɛ pôle économique la ale ko dugukolo a bɛ maa bolo bi an ka jamana kɔnɔ i bɛ permis d'occuper de b'i bolo o CH de b'i bolo lettre d'attribution de b'i bolo c'est à dire i ye dugukolo sɔrɔ sira o sira fɛ ni titre foncier tɛ i ka taa kɛ titre foncier yanni san 10 cɛ n'i ma kɛ titre foncier yanni san 10 cɛ e bolo de bɛ bɔ a ko la pewu koyi parce que e ka titre e ka dugukolo ko san 10 c'est à dire san 2032 n'o y'a sɔrɔ i m'a kɛ o y'i ka dugukolo ko bannen kuma in fɔra mɔgɔ caman y'an wele k'an ɲininka n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don ni min don pôle économique o procureur o de bɔra Mali télévision soba la k'a fɔ anw y'a ta k'a fɔ bamanankan de la mɔgɔw ka se k'a faamuya parce que mɔgɔ caman b'a tɛmɛtɔ o t'a dɔn min don ouais parce que ne yɛrɛ t'a dɔn kuma dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka an bɛ mun fɛ quoi franchement ni diɲɛ yɛlɛmaba in na mɔgɔw bɛ ka fɛnw bɛɛ lajɛlen k'u ka kanw na mɔgɔw kungo kunnafoni yɛrɛ ɲɛnama bɛ di heure min o ye tubabukan ye Mali la bon mɔgɔw bɛ se k'o faamuya cogo di anw y'a ta ORTM de fɛ yen k'a ba bɛ yɛlɛma bamanankan na k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna wa maa min y'a fɔ fana procureur min bɛ dunko juguya ni yurugu kɛlɛli kunna o de y'a kuma fɔ Fala ye an bɛ min fɔ procureur ye peut-être n'a b'a kalama ou n'a t'a kalama titre foncier sɔrɔli tɛ jura mɔbili ye dɛ titre foncier
wallahi mɔgɔ dɔw sara k'a sɔrɔ u m'a sɔrɔ n'u kɔni ma ɲɛ k'u ye nin décision in ta u ka titre fana sɔrɔli nɔgɔya dɛ falaye wallahi ne bɛ dɔ dɔn yanni Kulukoro cɛ a ye min don titre foncier ɲinini na o ka ca n'a ka so yɛrɛ ye san 10 de ye nin a bɛ titre foncier nɔfɛ Kulukoro a ma se k'a sɔrɔ surafɛn tɛ surafɛn ye dugumafɛn tɛ dugumafɛn ye kɛnɛmafɛn tɛ kɛnɛmafɛn ye mobili boli tɛ mobili boli ye wa halisa a ma titre sɔrɔ mɔgɔ baden de bɛ i b'i sen don k'i bolo don i tɛgɛ tɛ se ka da titre foncier kan an ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn ko so fitinin n'a dɔgɔyara cogo cogo n'i ma farati i bɛ taa miliyɔn 2 miliyɔn 3 bɔ titre foncier la titre foncier dɔrɔn nɔfɛ fila kɔni don ni an bɛɛ de kan ka wuli k'a ɲini komi u y'a fɔ cogo min ko sariya kura don dugukolo ko kunna titre bɔyɔrɔ ka caya a sɔngɔ ka nɔgɔya yurugu ni namara ka kan na u k'a fana digitaliser u k'a digitaliser an k'an ka papiyew don an k'an ka dugukolo k'an ta ye procureur bi yan bon falaye k'a bɛ kɛlɛ n ka d'ale ma dɛ ministre min bɛ dugukolo ko kunna ninnu bɛ min nɔ ye mandat de dépôt de ye falaye kana kɛ nka mɛ ministre min bɛ dugukolo ko kunna Abdoulaye Imran komi e de bɛ dugukolo ko kunna procureur tiɲɛna ale bɔra k'a ka kuma fɔ ale ye procureur de ye voilà ale on connu mais on méfiance falaye i ni juge jara cogo cogo n'a ye wele juma kana taa dɛ ne kɔni bɛ k'a f'i ye n'i ni juge jara cogo cogo i ni procureur jara cogo cogo n'a y'i wele juma a fɔ a ye ko daraya dɔ b'i la i k'i ka avocat bila i ka mɔgɔ bila min b'a fɔ a ɲɛna tiɲɛ na bi e tɛ se ka taa juma maa min bɛ bɔ procureur ka bureau kɔnɔ a man ca dɛ a dɔw yɛrɛ tɛ kɛ kaso mɛnɛ tuma dɔ la u b'i bila funtɛnɛ k'i labɔ ka taa ko wa ko an tun tɛ se k'i bila ka taa so quoi a ma da i la mais n'u dara mɔgɔ min na u b'o fana bila ka taa so donc sisan dugukolo ko in na an kɔni b'a ɲini u fɛ mɔgɔ minnu y'an wele dɔw y'an ɲininka foro de b'olu bolo olu ye fɛn bɛɛ kɛ u ma se k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ se bɛ olu ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ jɔrɔlen don nin ko in bɛna kɛ cogo di donc ministre min bɛ dugukolo ko kunna a ka kibaruyaw di sɛbɛn kɔni an ye sɛbɛn kalan an ye procureur ye min fɔ an y'o sɛbɛn kalan o de don san 10 bɛ bɛɛ bolo k'a yɛlɛma nka falaye titre tɛ ko min taara bɔnbɔn san sugu la dɛ u k'o fana lajɛ wa u k'a digitaliser pour que mɔgɔw k'a sɔrɔ yurugu wɛrɛ ma taa bɔ o ko la tuguni n'o y'a sɔrɔ a kɛkun ye jamana de ka wari sɔrɔ u k'a kɛyɔrɔw caya u kana kɛ komi visite technique Bamako bɛɛ kɛyɔrɔ 2 mobili bi ɲini ka na mɔgɔw gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ mais visite technique kɛyɔrɔ 2 dɔrɔn de bɛ Bamako bɛɛ n'aw yɛrɛ bɛ fɛ nin ko ninnu dɔw ka ɲɛ commune 6 bɛ yen a ye kelen kelen sigi commune bɛɛ la a ka baara di denmisɛnninw ma yɔrɔ kelen pe yen bɛɛ bɛna ton yan fo embouteillage bɛ kɛ ni visite waati sera donc dugukolo ko in an b'o fɔ u ka fɛɛrɛ tigɛ o la wulada in na an y'a mɛn ko an ka polisi dɔw n'olu bɛ yoroso kɔnɔna na dugujukɔrɔmugu dɔ kɔni u ka mobili yɛlɛl'o kan commissaire ko ale tun b'a la nka a ko jasira bonyana n'a masiba ye a na kɛ bamanci wale ni wale kɛbaw kɔni olu ye o dugujukɔrɔmugu in don wulikajɔ in kɔni kɛlen kɔfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu jogina u y'olu ta nin y'a mobili ya yoroso non kisɛ cira nin na donc ko maa minnu jogina u y'olu ta ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la maa ni ma to a la waati min na an bɛ kibaruya sɔrɔ donc an bɛ dugawu kɛ fana ala ka a ko jasira bonya n'a masiba ye falaye sisan an bɛ taa Yɛlɛmani n'an sera Yɛlɛmani an b'a da maaw tulo kan k'a fɔ ko Yɛlɛmani jɛkulu marafatigi dɔw
maa 30 bɔɲɔgɔnko ka kɛɲɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye olu ye u kunda yɛlɛmani kan nin kalo in tile 11 tile 11 maa minnu u ka jaabi bolo i bɛ se k'u ka jaa k'a la o yɛlɛmanikaw ka jaabi bolo maa minnu ye wulikajɔ in kɛ yɛlɛmanikaw fɛ yen u nana sɔgɔmada joona fɛ u ka wulikajɔ sen fɛ an ye kibaruya min sɔrɔ o ye k'a fɔ ko janfa a yera baara in na janfa min yera baara in na a janfa kɛra duguden dɔw fɛ duguden minnu y'a janfa kɛ u tilara tuguni ka tila ka maa de bila fala u ka video bɛ yen u ka video bɛ yen janfa in kɛra maa minnu fɛ u tilara ka maa de bila bamanciwale kɛbaaw ɲɛ sabula dugu dɔw bɛ yen olu ye mɔgɔ ninnu ye u y'a fɔ ko ka wele bila ka na kan kɔnɔ ka wele bila ka na dugu kɔnɔ yaasa cogo min na u bɛ se ka kunbɛn cogo min yan'u ka don dugu kɔnɔ yan'u ka tiɲɛni kɛ nka janfanci minnu tun bɛ yen olu y'u sen da kibaruya in kan fala ye bingali nana kɛ a yera k'a fɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko bi yɛlɛmani yɛrɛ préfet ale yɛrɛ ye lieutenant sapeur pompier de ye Madikama Jawara ta kɛlen parce que maa minnu nana u sera ka t'u ɲɛsin kan ma parce que janfa de tun b'a la u y'u ɲɛsin gardiw ka kan de ma o kɔfɛ u y'u ɲɛsin kasobo ma minɛn minnu tun bɛ yen ni kɔni ye préfet militaire kɔni ka yɔrɔ attaqué a yɛrɛ bɛ marifa ta de o ale fana ye marifa ta Madikama a n'a ka cɛw u sera ka mun kɛ u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la nka min ye mɔgɔw dabali ban yɛlɛmani kɔnɔna na o ye k'a fɔ kibaruya dira ka mɛn munna a dira minnu ma u ma mɔgɔw labɔ a kalama munna u donna nin janfa in na jamana ma o de kabakoya bɛ bɛɛ lajɛlen na bi yɛlɛmani kɔnɔna na wa maa minnu y'a kɛ fana u bɛ ka ɲini yaasa ka se ka minɛ k'u bila fanga ale ka bolo kan sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'o ye colonel Ongoyiba ye ale n'a ka mɔgɔ olu de ka renfort de natɔ filɛ nin ye olu de nana ka na yɛlɛmani kɔnɔna na ka na ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka maaw hakili sigi baara minnu sera ka kɛ préfet yɛrɛ n'a ka mɔgɔ olu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la an ka FC bɛ yen han ale bɛ yɛlɛmani commissariat la yen Hussein Kulubali min tun bɛ primature la ale bɛ yɛlɛmani donc nin waleya cɛjugu in nin de kɛra Kayi région militaire ko in bɛɛ lajɛlen bɛ olu de bolo sisan olu de bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ min y'a to nin kɛra parce que maa kelen an ka kibaruyaw la maa kelen min tora waleya in sen fɛ wulikajɔ in sen fɛ yɛlɛmani kɔnɔna na dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa min don k'a tun bɛ sugu la nka fala min ye ko in yɛrɛ jugumayɔrɔ yɛrɛ ye o ye k'a fɔ dugudenw kɔnna ka yeli kɛ dugudenw kɔnna ka lasɔmili kɛ dugudenw kɔnna k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a y'aw kɔlɔsi ninnu jɛkulu ninnu fɛn ninnu bɛ nalen donc o de la maa caman bɛ bi yɛlɛmanikaw u yɛrɛ y'a kibaruya d'an ma cogo min u ko ko sɔrɔdasiw ni vitesse min nana renfort min nana Ongoyiba n'a ka mɔgɔw o y'a sɔrɔ fana min ye u ka préfet ale fana n'a ka mɔgɔw sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cogo min na n'o ye Madikama ye o ye mɔgɔw caman de ni kisi nin ko in na nka an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ma nɔgɔya dɛ tiɲɛ don terroriste ninnu u seginna ka taga Mauritanie fan fɛ nka waleya in ma nɔgɔya han a kɛra waleya gɛlɛnba de ye yɛlɛmani kɔnɔna na wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ fana ye yɛlɛmani bin ka k'a kan wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ fana ye u ka préfet n'o ye Madikama Jawara ye a ka marifa ta han parce que bingali fila fɔlɔ kun kɛra yɛlɛmani kan ka tɛmɛ nka mɔgɔw de bɛ k'u yɛrɛ ɲininka sisan mun de kɛlen don ka ninnu ɲɛsin yɛlɛmani ma a kɛkun ye mun ye sira ka tigɛ mɔgɔw ka siran k'a dɔn k'a fɔ ko an laminilen don ni jamana minnu ye u bɛ baara minnu na o ye ka an ka furancɛw an ka dancɛw bɛɛ lajɛlen ka mankan de wuli ka mɔgɔw siran dugutaw ni fɛnw olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc an ye nin kibaruya de sɔrɔ nka yɛlɛmani yɛrɛ kɔnɔna na k'a ta wagati la fo sisan ɲɛmaa minnu bɛ yen an ma se ka olu sɔrɔ u ka kibaruya jɔnjɔn d'an ma mais an ye duguden minnu sɔrɔ u fana ye duguden minnu ye u fana jɔyɔrɔ ka bon bi yɛlɛmani kɔnɔna na sabula maa caman bɛ yen
ulu bɔra ko in kalama maa caman bɛ yen olu ye kibaruya sɔrɔ ko in na maa caman bɛ yen olu ye laseli kɛ pour que min ye yɛlɛmani ye dɛmɛ bɛ se ka don a ma joona cogo min na an bɛ sɔrɔdasiw olu fo u ka nin wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka se ka yɛlɛmanikaw kɔ olu dɛmɛ Baɲangarakaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Tile maa dɔw olu taara bi yen dugu in kan Tile a bɛ Dukonbo kɔnɔna na kunun ko bingali in kɛra duguden minnu ye an ladɔnniya u y'a jira k'a fɔ ko muso fɛn o fɛn tun bɛ foro la fala k'u y'u gosi dɛ k'u ye muso ninnu gosi dɛ k'u y'u gosi yɛrɛ de cɛkɔrɔba kelen maakɔrɔ kelen mun bɛ a la o ni tora ko in senfɛ u ye baganw cɛ ka taa n'u ye dugudenw dɔw fana y'a jira an na k'a fɔ ko bi ko bɛɛ kɛlen don k'i ka foro bila pewu Baɲangara n'a lamini bɛɛ lajɛlen na maaw jɛra foro kɔ n'i taara i bɛ to a da fɛ donc Dɔngɔnɔ dugu la ni jasira de bɛ yen an y'a fɔ fana Bankas sira in a bɛ fɔ o ma ko route du poisson in yɛrɛ dɛ o yɛrɛ de ye problème ye bi bi in na donc min ye Dɔngɔnɔ dugu kɔni ye halisa u bɛ damakasi la dɛmɛ a bɛ se ka don u ma cogo min na yaasa ka kɛlɛban cɛfɔ ni kanbɛ k'o sigi Tɔnbɔkutukaw olu ye baro sigi kɛ ani Tawudenikaw jɛrɛ in ale sigira kunun ni kunasini Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna na maa 80 o de welela ka na laɲini ye min ye dugudenw olu yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ bɛn na k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛkuluw sigi diinɛtigiw maakɔrɔw denmisɛnninw musow olu bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn k'a fɔ ko min ye cɛfɔ ni kanbɛ o bɛ se ka sigi cogo min waleya in sa ale laɲinina maa minnu fɛ o ye dugu yɛrɛ fila n'o o ye Tɔnbɔkutu ni Tawudeni ye olu ka maaw ye u y'a jira sa k'a fɔ ko maa min ye fɛn sigi sen kan sa o ye centre min sigilen don maanifinya yɛrɛ tɔbɔtɔli ko ale kunna alikalifanakaw o ye kin ye Gawukaw fɛ yen Keba Sadi Kase Keyita o kun fara ji la tewu min ye alikalifanakaw ye olu fana kun ka yɔrɔ fara ji la tewu tile filanin na san kun tɛ ka na kunun sɔrɔ ko san wurukutura tuguni olu kɔni ka kin tigɛra ka bɔ kin tɔw la de pewu Gawo donc bi u y'a jira sa k'u kɔni bɛ ka dɛmɛ nin ɲini yanni sow ka taa firi maaw ka taa bin u y'a jira fana k'a fɔ ko san ye nali min kɛ o y'a to so dɔw binna min ye so 7 olu kɔni dafirila ka ban u bɛ ka welewelemada kɛ sa yaasa dugu in kin yɛrɛ mɔgɔw u bɛ se ka dɛmɛ cogo min ji yɛrɛ bɛ se ka bɔ u dala cogo min u yɛrɛ ka se ka bɔ ka se ka u ka baaraw ale kɛ fala ye an bɛ taa Bafulabe mara la Bafulabekaw fɛ yen an tɔw b'a la ko san k'an tɛ ko san bɛ k'an sɛgɛn olu taara seli ko san ka na awɔ seli kɛ i ka dugu seli in kɛra cogo min an tɛ Fili lamɛn Fili ale ko sanko gɛlɛyaba de bɛ Bafulabe mara la ne ko Fili a tɛna ji dɔ ta a ka taa fala an ka jɛ k'a lamɛn u ye seli de kɛ pour que san bɛ se ka na cogo min na seli kɛɲikaw fɛ yen samiya baaraw nun donna Bafulabe cercle dugu caman na o min nun don cogo ɲana kosɛbɛ sigila dɔw kun y'o sɛmɛntiya ye an ka munumunu salo dɔ fɛ nka nin kɔsa laban in na cikɛla caman kɛlen bɛ ka jiko ŋaniŋɛ siri wa caman bɛ taa foro la cogo min na u bɛ segin o cogo la ko bawo dugukolo jalen don cikɛ tɛ se ka kɛ bilen o de kama alamisadon min bɛnna uti kalo tile 15 ma san 2024 Selenke n'a ɲɔgɔnna dugu caman olu ye ala deli boloda o ye laadala ko ye olu fɛ samiya fɛ jiko mana gɛlɛya k'olu b'o lawaleya k'a ka ca ala fɛ a jaabi caman olu bɛ sɔrɔ an ka jɛ ka Amara Jaabi lamɛn ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna baara in kɛra lahalaya min na. Ne tɔgɔ ye Amara Jaabi ka bɔ Selinkeɲi bɛɛ b'a wele ko Dane Amara ne ye dugutigi den de ye alhamdulillah Selinkeɲikaw bi an taara ala deli la n'o ye sanko ala deli ye o ye kɔrɔlen ko ye depuis lawale ni sanko gɛlɛyara dugutigi ni alimami u b'a yira ɲɔgɔn na an bɛ bɔ ka taa kɛnɛba dɔ kan ka taa seli musow denmisɛnnin makɔrɔba bɛɛ de bɛ taa dugu maabaw ka ala deli kɔrɔlen n'an y'a kɛ dɔrɔn alhamdulilahi ala b'an jaabi n'o san mana dɔn yɛrɛ a dugusɛjɛ san mana san mɛnna quoi donc vraiment Selingeñikaw bɔra bi alamisa la ka taa ala deli an ma ala deli ala ka sanji ɲuman nati parce que
ni ye jateminɛ sɛnɛ ye sɛnɛkɛdugu de an sigira sɛnɛ ni baganmara de kan ani commerce donc an tɛ se ka kɛ foyi ye ni sɛnɛ tɛ donc an bɛ wagati min na ko bibi na sango gɛlɛyalen b'an fɛ a gɛlɛyalen bɛ Mali fan caman mais kɛrɛnkɛrɛnnenya dans la région de Kayi plus précisément chez nous à Bafulabe donc au village de Selinkenyi an kɔni bɔra bi ka taa aladeli seere dɔw y'a sɛbɛntiya an ye an ka minnu salo fɛ ko maa caman ye ni aladeli baara ninnu kɛ Kayi mara jango ta o min ni jiko gɛlɛyalen ma kosɛbɛ Fili Jalo Jani PML tɔgɔ la Bafulabe. Ayiwa ala de bɛ s'a ka kow la dɛ anw b'a la yan ko ji bɛ ka tiɲɛni kɛ olu b'a la ko olu bɛ mago bɛ ji la fo ala deli yɛrɛ bɛ kɛ ji ka se ka na cogo min ala ka sababu ɲuman k'an ye Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya Bila mara la maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ Bilakaw fɛ yen guwa minnu bɛ yen dɛmɛ taara ka don olu ma sa minnu ye degun sɔrɔ ka bɔ Somaso commune kɔnɔ Somago Tuna ale ni Fani ani Bila yɛrɛ kɔnɔna na nin kalo in tile 10 juillet kalo tile 13 bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko sanji kɔni ye tiɲɛniba kɛ u taara ɲɔ ni malo ni tulo ni finiw k'olu d'u ma Bilaka minnu bɛ Bamakɔ yan sa olu de kɔni ye wulikajɔ in kɛ ani Bila yɛrɛ marabolo bɛɛ lajɛlen na sa olu ka maa minnu bɛ yan u ni jɛkulu min jɛra k'a kɛ sa o ye terre solitaire ye olu ye u dɛmɛ kosɛbɛ min ye da dumuniw tɛmɛnen kɔfɛ sa fura u y'o fana di ka sefa wari miliyɔn 2 k'o fara o kan dugutigiw ani maires u ye foli kɛ Bilakaw ye minnu sigilen no kɔ kan n'u sera ka u boloma dɛmɛ nin cogoya in na tan k'a yira u la k'a fɔ fana ko a diyar'u ye kosɛbɛ sɔɔni min ye yirituru ye o bɛna daminɛ Sikasokaw olu fɛ yen Sikaso ko yirituru ko a baaraw kan ka kɛ sini nin kalo in tile 17 min ye Furukaw fɛ yen Kajolokaw fɛ yen ko nin baara in kan ka kɛ maa minnu bɛ yen sa n'o olu kɔni bilalen no yirituru ko ninnu na sa n'o eaux et forêts maaw ye olu kun taara lajɛ min n'o kɛra Sikaso yɛrɛ dugu kɔnɔna na ka taa ɲɛfɔli kɛ u ye yiri minnu bɛ yen n'olu kan ka turu kungo minnu bɛ yen ni foro minnu bɛ yen sa ani yɔrɔ minnu sigilen no sen kan Furukaw fɛ yen olu bɛ se ka labɛn cogo min na yaasa yirituru baara in bɛ se ka kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye yiri kɔni ye ale kan ka kɛ kɛnɛ minnu kan sa o ye hectare 6 ɲɔgɔnna ye kɛmɛ saradala sa fɛn minnu kan ka k'a kan sa olu kɔni kan ka taa se 99 ma yaasa min ye sigidaw olu bɛ se ka kɛnɛ cogo min na Maître Mohamed Ali Bacili ne ale minɛnen no politique mɔgɔ ninnu nɔfɛ kunun ko procureur min bɛ commune Duruna tribunal la o ye a lamɛn a ka cabinet fɔlɔ la n'o ye juge d'instruction cabinet fɔlɔ ye min bɔra o kɔnɔna na kɔni a ka sɔnnadonbagaw mu u da don a la Maître Mohamed Ali Bacili ale yɛrɛ kelen de ye bi maa ye maa minnu minɛlen no n'o bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan kabini juillet kalo tile 8 bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko politique mɔgɔ kɔni maa 11 olu minɛna fanga y'a yira k'a fɔ k'u nɔ minɛnen no min na k'u tun b'a fɛ ka fanga ale dafiri ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana ma u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Maître Mohamed Ali Bacili ye sa a ka ɲininkali in bɛɛ lajɛlen kɛra a ka sɔnnadonbagaw ɲɛna FDH n'o o ye Josariya lafasa jɛkulu ye olu y'a yira k'a fɔ ko maa minnu minɛlen filɛ nin ko ka u bila ko sabula ko a ma kɛ sariya ale kɔnɔna na an bɛ taa ministère des mines ni APDP olu ka jɛrɛ kɛnɛ kan jɛrɛ min n'o kɛ kun ye sa APDP ale ka taa ɲɛfɔli kɛ mini maaw ye hakɛ ko mun bɛ sɔrɔ u ka ko la u bɛ se k'u ka kibaruyaw olu la kɔlɔsi cogo min baara yɛrɛ kan ka kɛ cogo min na minitigiw fɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye dugujukɔrɔ nafaw sanubɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen ye baara in bannen Keba ale ye kuma dɔ k'a di APDP o président ba ma n'o ye professeur Mamadou Samaseku ye an ka jɛ ka ale lamɛn. I b'a to n bɛ ministre sanu baarakɛlaw ka ministre ɲɛma fo kosɛbɛ professeur Amadou Keita don dɔ la an nana a fɔ ma visite courtoisie an nana fo ka bureau présidental la cɛkɛda in k'o ɲɛfɔ a ɲɛna an ko an mago b'a ka dɛmɛ la pour que an ka cɛkɛda in lakodɔn ale yɛrɛ de ye nin cadre proposé ani a ka cɛkɛda baarakɛlaw ani secteur minier bɛɛ a baarakɛlaw donc an ka lajɛrɛ kɛ pour que an ka APDP ko fɔ an ka ɲɛfɔ APDP ka mission ɲɛfɔ a ye ani fana an bɛ contexte kura kɔnɔ jamana de ye décret dɔ ta parce que yanni décret in ka ta an bɛ service o service a bɛɛ tun ye fu ye sisan décret de taara mois de mai tɛmɛnen
donc désormais an ka service bɛ ni nana cakɛdaw nana demande kɛ a bɛ sara donc pour que an ka cakɛda ɲɛfu ɲɛna an ka mission ɲɛfu ɲɛna ani sariya kura min taara u ka ko fana ɲɛfu ɲɛna parce que an ka cakɛda ni san wɛrɛ b'a kɛ a san 10 ye a sigira sen kan sariya taara san 2013 mais cakɛda in lawarila san 2015 donc san wɛrɛ bɛ kɛ a san 10 ye mais cakɛda in donnen tɛ kosɛbɛ donc an ko an bɛ wuli ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen lasɛgɛrɛ pour que u ka hakɛ dɔn adamaden buguna sɛbɛnw sariya la u ka min jagoyalen kan ani min jagoya u ko fana ka hakɛ ye min ye k'o ɲɛf'u ɲɛna o de ye nin lajɛrɛ ye awɔ n'a fɔra adamaden buguna tigɛ sɛbɛnw wolosɛbɛn b'o la carte d'identité b'o la i yɛrɛ ja b'o la photo vidéo i kumakan i siya b'o la i ka bulletin de santé b'o la i ka compte bancaire b'a la i b'a fɔ min ma email bɔlɔlɔ sɛbɛnw o bɛɛ lajɛlen b'a la bi aw yɛrɛ b'a dɔn bɔlɔlɔ sanfɛla bɛ cogoya min na fɛn bɛɛ bɛ fɔ fɛn bɛɛ bɛ partager a bɛɛ man kan donc an bɛ an ni cyber an bɛ ni mɔgɔ ka buguna sɛbɛn sariya ma labato an bɛ o matarafali de kama mais ne dans sugu dɔ sagora pôle jamana ye fɛn sariya wɛrɛ cakɛda wɛrɛ sigi a fɔ min ma pôle anti cybercriminalité o fana bɛ se ka donc jamana kɔni ye sariyaw ta sisan jamanadenw anw de kan ka baara kɛ ka jamanadenw lakodɔn an ka sariya ka mission na ani pour que jamanadenw fana ka se k'u ka hakɛ labato voilà. bon ɲɔgɔnye a nafa tɛ fɔ ka ban a nafa fɔlɔ ye min ye o ye ka kunnafoni di mɔgɔw ma c'est-à-dire les données à caractère personnel mɔgɔ i ka données dɔw bɛ yen i ka kunnafoni dɔw bɛ yen olu man kan tɛ ka cari bɔlɔlɔw sanfɛ ka sɔrɔ i ka yamaruya kɔnɔna tɛ souvent a bɛ na ni kɔlɔlɔba de ye barisa dɔw bɛ kunnafoni dɔw ta u t'a ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ u b'a cari a bɛ se ka kɛ kungo ye ka société ma i b'a jateminɛ chiffre dɔw bɛ fɔ ka sɔrɔ a chiffre dɔw vérifielen tɛ bon ka tɛmɛ o kan fana hali n'a sɔrɔ données ninnu ka ɲi i man kan tɛ k'a cari bɔlɔlɔ sira fɛ ou bien journaux ni fɛnw ka sɔrɔ la société ma yamaruya d'i ma i k'a kɛ barisa a bɛ na ni kungoba de souvent société dɔw da la donc an bɛ yan o hukumu de kɔnɔna la u nana ɲɛfɔli k'an ye données kan ka bila cogo di ka kɛ parce que n'i ko personnel ça veut dire que si ça devient public ce n'est plus personnel donc maintenant comment protéger les données personnelles comment est-ce que données ninnu fana kana se k'u yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw ni yɔrɔ wɛrɛw kan ka sɔrɔ société ka yamaruya kɔnɔna tɛ donc o ɲɛfɔli de bɛ kɛra an ye bi an nana o kunnafoniw lamɛn donc an fana mana kunnafoni minnu sɔrɔ an bɛ se an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka u fana kunnafoni ka yir'u la les données à caractère personnel nafa jumɛn b'a la a bɛ dabɔ ka anw yɛrɛ protéger fɔlɔ parce que données bɛ données la franchement souvent c'est trop sensible pour qu'à ce qu'il y ait sur bɔlɔlɔ siraw kan donc ni ne tun y'o je crois que an nana u nana information d'an ma o explication minnu b'o kɔnɔna la tout ce qui concerne le secteur minier comment protéger les données à caractère personnel voilà c'était an nana o formation au atelier an lamɛn merci beaucoup. ayiwa an b'a fɔ sa ko min ye APDP maaw ye u ka wulikajɔ halisa u bɛ sen na sɔgɔmada in na an y'an da don vérificateur Oakley ale ka rapport la rapport min bɛ tali kɛ école ko kan an b'a yira u la dɔrɔn k'a fɔ ko min ye école privée kɔni ye sa olu ka musaka ko a ko bɛɛ lajɛlen bɛ rapport in ale kɔnɔna na école minnu bɛ k'a daminɛ san 2017 la fo ka na se nin waati ma gouvernement ale bɛ sefa wari miliyari kɛmɛ ani 96 de di u ma école minnu tun bɛ n'olu lakodɔnnen don ni sɛbɛn bɛ olu la olu tun bɛ 1000 ni kɔ nka nin waati in na a taara yɛrɛ sɔrɔ 2000 ani 400 na musaka min bɛ d'u ma san 5 kɔnɔna na sa o wariw de cayara kosɛbɛ min ye Oakley ye ale ka sɛgɛsɛgɛli kɔni y'a ye k'a fɔ ko école minnu bɛ yen ni olu dayɛlɛlen don an ka jamana kɔnɔ kɛnyɛrɛye kalansow camancɛ kalansow k'a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye ministère de l'éducation baarakɛlaw ta ye wa min ye sɛbɛn yɛrɛ t'u la fana sabula sɛbɛn min b'u lakodɔn jamana fɛ a bɛɛ lajɛlen ye sɛbɛn kuntanw ye sɛbɛn minnu ma lakodɔn jamana yɛrɛ fɛ Oakley kɔni ale y'a ka baara kɛ k'a bila ka taa sariya ale ka bolo kan
an ka lasigiden min bɛ Moritanikaw fɛ yen n'o ye Mohamed Dibasi ye ale ka baaraw bɛ ka kun cɛ Moritanikaw fɛ yen nin waati in na o hukumu kɔnɔna na sa Moritani jamana olu kɔni ye u ka médaille ba d'ale ma n'a bɛ fɔ o ma ko ordre de mérite national minisiriso min b'u fɛ n'u bɛ ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa ale kɔni ye Mohamed Dibasi k'a ye baara min kɛ san 5 in kɔnɔna na ambassadeur la Mali Moritani baara minnu bɛ yen n'a sera ka olu kɛ maa min don fana ko maa ladiri don baara kɛcogo ɲuman a b'o dɔn Malienw kan ka dan yɔrɔ yɔrɔ sariya mun b'u ka jamana kɔnɔ k'a y'olu bɛɛ lajɛlen bato o de la u y'a to sa u ye nin médaille in ta ka d'a ma sabula nin waati in na maa min kan ka taa bila ale nɔ na o kan ka taa se Moritani kɔnɔna na Mohamed Salem Ould Merzoug n'u ale y'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye a ko k'u famana ka lasigiden sɔrɔ lasigiden bɛ Moritani dɔn a bɛ Mali dɔn a bɛ sigiw dɔn a bɛ tabiyaw dɔn min ye taabolo ye a b'olu dɔn wa diinɛ fana a b'o fana baara matarafa kosɛbɛ ɲɔrɔnga don non ɲɔrɔnga don olu bɛ Moritani dɔn Tubani Ressources ale ye sanubɔyɔrɔ min bɛ an fɛ yan n'a ka sanubɔyɔrɔ dɔ kan ka dayɛlɛ o hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni ye u ka ɲɛma dangan ta Bitugol ɲɛmakɔrɔ n'o ye Mohamed Jara ye u y'u wasa don ale la sa k'ale ka k'u ka président exécutif ye farafinna an fanfɛ bolo fɛ maa min filɛ nin ni ale taara sa ka bila nin jɔyɔrɔ in na n'o ye Mohamed Jara ye sanu ko ka a b'a dɔn maa min don a ye sanu baara kɛ an ka jamana kɔnɔ yan ka mɛn min ye sanubɔyɔrɔw ye olu nafaw n'u kɔlɔlɔw bɛ se cogo min na a b'o bɛɛ lajɛlen dɔn maa min don fana min ye baarakɛyɔrɔ la marali ka baarakɛyɔrɔ la ka se ka mara kɛ ka ɲɛ baarakɛyɔrɔ kɔnɔna na a b'o fana ɲɛdɔn o la sa olu kɔni ka sanu kura n'o ye Tubani ka sanu kura kan ka dayɛlɛ kɔbadakaw fɛ yen ko o ko hukumu de kɔnɔna na sa u y'a ale ta yaasa a bɛ se k'u dɛmɛ baara la cogo min na sa Bitugol a kɛlen k'o ɲɛmaaya kɛ nin waati in na fana ninnu fana ye danaya d'a kan min ye Mohamed Jara ye an b'a fɔ sa ko ala ka a ko ɲɛ a bolo Irisilakaw olu y'a yira k'a fɔ k'u tun y'a fɔ k'u ka essence ti bɔ ko fo ka taa se décembre kalo tile 31 ma ko o na to a nɔ na han ko sabula ko olu ɲɛ b'a la k'a fɔ nin waati laban ninnu na min ye essence ko ye a bɛ ka gɛlɛya olu yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na u mago bɛ essence mun na ani taji mun kan ka se ka baara kɛ san yɛlɛma ninnu hukumu kɔnɔna na olu matarafali hukumu kɔnɔna na Irisi kɔni y'a yira sa k'a fɔ communiqué dɔ la k'ale ka taji ko tɛ bɔ Suèdekaw olu fɛ yen bana jugu min bɔlen don nin waati in na n'an b'a fɔ ma ko gɔnw ka ɲɔni ko a yera olu fɛ yen maa kelen min y'a sɔrɔ sa ko ye den fitinin dɔ ye den yɛrɛ kɔni u y'a yira k'a fɔ sa ko ale somɔgɔw tun bɛ farafinna k'u segilen ka na sa ko min ye den kɔni ye a tubabu u bɛ k'a d'an ko contamination min don k'o de kama sa u kɔni olu y'o ta k'o bila yɔrɔ la yɔrɔ min na ani maa si tɛna na gɛrɛ ɲɔgɔn na u ka minisiriw olu wulilen don k'u jɔ nin waati in na Irlande olu ye a yira k'a fɔ u ka dugu min bɛ yen n'o ye Belfast ye k'u bɛna o maire ko k'ale bɛna sɛgɛsɛgɛli dɔ sigi sen kan sɛgɛsɛgɛli in kɛ kun ye mun ye kamalen dɔ bɛ yen ko waraba filɛso min b'u ka dugu kɔnɔna na sa ko ale n'a baarakɛɲɔgɔn min bɛ baara kɛ yen k'ale ye waraba filɛso datugu o da la ka taa ni tile ha nin ka gɛlɛ dɛ ko cɛ kunna jara koyi wara ninnu b'a dɔn u b'a dɔn maa min don a t'u gosi a t'u nɛnɛ a ti kojugu k'o la k'o de ye cɛ kisi koyi nɔn tɛ yan wara b'a den don kuma tɛ maa ma u ka maire sa n'o ye Belfast maire ye ko fo sɛgɛsɛgɛli ka kɛ nin ko in na ko sabula ko cɛ in ko a siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye wa kuma o kuma de ko n'a peresera ni baara jiginna dɔrɔn ale bɛ sin ka waraba filɛso yɛrɛ da kɛ kalaw ka taa n'a yɛrɛ ye ten aw b'a kɔnɔ sa aw t'a kɔnɔ sa ale ka sira foyi t'o la ye Palestine olu ka kɛnɛya minisiri o y'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ ka fara su kan maa ba 40 ko o de kɔni fatura nin waati in na olu yɛrɛ kɔni bɛ ka welewelemada de kɛ sa yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min n'o tɛ tiɲɛ na ko se foyi tɛ olu ye tuguni États-Unis kaw olu fɛ yen maa min bɛ yen ni ale mɛnna kaso la ni États-Unis bɛɛ ye n'a si bɛ san 71 na ko dollar wari miliyari 7 ani buruburu 15 ko bɛna na d'a ma ko sabula o tun y'a minɛ k'a bila kaso la a ye san 50 de kɛ kaso la san 50 in ni a y'o kɛ kaso la Oklahomakaw fɛ yen sa k'a yira k'a fɔ ko a minɛna kun min na sa ko a ma o waleya kɛ min ye Glenn Simpson ye k'a kun minɛna ka bila kaso la ko parce que o tun y'a yira k'a fɔ ko waati laban ninnu na ani dɔ kun karila ɲɔgɔn na o y'a yira k'a fɔ ko a tun ye nafolo dɔ ta k'a sɔrɔ a bolo ma s'a ma sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko a k'a bila nka ɲinɛ kun kɛra cɛ kɔ han san 51 kɔni i b'o kɛ kaso la yɔrɔ min na kɔni
are shi be san bi wolonwula ni kelen na kɔrɔtɛ ko kabini ale san 20 u y'ale ta minɛ k'a bila kaso la sa wala a tɛ foyi kalama ni ŋɔni min minɛ ka diɲɛ de yira nin na ko ye nka tubabu ka kaso dɔ la mɔgɔ t'a dɔn dɛ surtout États-Unis a bɛ se ka kɛ u ye fɛnw ɲɛfɔ a ɲɛna Nations Unies ale ko gɔnw olu ka ɲɔni k'a ɲɔ ɲɛnen don nin waati na dɛ min ye farajɛlakaw fɛ ye ko 100 sarada la ko 70 de bɛ Europe bi OMS ko bɔra k'a fɔ ko min ye farajɛlakaw ye n'o ye Europe ye k'olu kan ka u hakili to la ko kuma tɛ Faransi yɛrɛ ma u y'a yira sɔnna k'a fɔ fana ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna tigɛ yaasa dɛmɛ bɛ se ka don ni jamana ninnu ma cogo min bana in min filɛ nin ko n'o y'a sɔrɔ ko kojugu tɛ ko Suèdekaw fɛ yen ko kaw bɛ ka caya ko kabini kelen yera ye nin waati na sa Américains ka taa fara diɲɛ fan wɛrɛw kan sa ko a kɔni man ca olu fɛ yen nka min ye farajɛlakaw fɛ yen n'o ye Europe ye ko yen kɔni de sa ko bana in kɔni wulilen don farikolo ɲɛnajɛko ta na sira la an ka ndolatila min bɛ Tottenham n'o ye Yves Bissouma ye k'u y'a dulon a dulonna ka da kun jumɛn kan ko min ye Yves Bissouma ye ko fɛn dɔ bɛ yen ko kiribikiribi fɛn don ko a y'o de sama koyi i ko sigarɛti bɛ sama cogo min na ko kabini k'a y'o kɛ k'a ka tɔn ko ndolati nata in na k'a ti jouer entraîneur n'o ye u ka Tottenham entraîneur ye o ko tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ se k'i ka bagaw n'i ka fɛnw fiyɛ sa mɛ i b'i yɛrɛ ja ta mun na k'o yira diɲɛ bɛɛ la o de la k'u y'a dulon maa t'a dɔn ni ngilɛw n'olu bɛna wuli a nɔfɛ Asimi tɔgɔla kupu o daminɛna bi Bamako kupu in a ta ko 4nan ye nin ye fɔlɔ la Kati y'a ta 2nan na Mopti y'a ta 3nan anw fana y'a ta Segu kɔni anw y'a ta Kulukoro ɲinan ta ye ko jɔn de bɛna n'a ta sa balontan kɔni daminɛna bi Sikaso ale y'i wasa don président ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw la 2 ani balontan daminɛ yɛrɛ la bi Sikaso ye 2 ni 0 de kɛ président ka baarakɛyɔrɔ la Sogɛli ko k'u bɛna demande d'explication du président secrétaire général ma k'a k'a ɲɛfɔ ko nin sera ka kɛ cogo di ko ka je le répète fana ɲininka k'u ye mun di Sikaso kaw ma ni Sikaso gouverneur k'u ye mun de d'u ma pour k'u ka présidence gosi k'u bɛ se ka présidence gosi cogo di falaye tulonkɛ in a ɲɛbila la sa farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu ni AES mɔgɔw tun bɛ ka jouer o fana tora farikolo ɲɛnajɛkɛlaw journalistes ta la 1 ani 0 journalistes olu ye se sɔrɔ olu kan min ye ndolati ye sa a kɔni bɛ to senna Sadu Mamadu Konate la fo septembre kalo tile 21 o y'a final tan don ye an ka kunnafoniw la belebelew ni y'olu bannen pewu ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu bɛ yen n'olu bɛ an dɛmɛ radio sow ani ni télé sow ni bɔlɔlɔ siraw fɛ sa k'u bɛɛ lajɛlen fo dugutigi Seydou Sangare k'an b'a fo ni ye Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ a kɔ Maraka Samake k'ale fana fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen cité la Kurube Jara min ye colonel Sirila min ye k'a fo Cɔrno Umar Asi Jalo Boyina Babi ka taa se Jaba Sidibe ma colonel Asa Bajalo Siriman Bacili Bayi Ba ka Ablaye Ɲagate fo min ye Ibrahim Tungara ye Sori Sako k'ale fo Canada ka Gawusu Traore fana fo Isa Konate Lucas Dakono Madina Jara ka taa se Mohamed Lamine Kokaina ma Ibrahima Sako Papisi Jalo Amadou Gassama ale ni Jankumba an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Falaye dɔ ye wari ci sisan Bakari Daw ka bɔ Seware ale ye 1000 bila ka na k'an k'o fara pano sɔngɔ kan an b'a fɔ mɔgɔ ɲɛna fana k'a fɔ fana pano ko bɛ senna hali bi ni a dɛmɛw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan don min mɔgɔw kɔni bɛ ka u sew kɛ tiɲɛ yɛrɛ la jɔn ko ala maaw bɛ k'u sew kɛ don o don u se ye mun ye u bɛ k'a bila ka na n'a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan fana an n'a bɔ k'a ɲɛfɔ maaw ye baara bɛna na k'a la cogo min na fo ka taa se pano sigili ma an kɛlen k'an ka wasa o sɔrɔ a ko la tuma min na su in na ta an b'o jɔ yan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Kɛba Jalo ko baara k'a kɛcogo ɲɛna n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye midi ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɛnɛ kan jɛmukan ale kan ka se ka kibaruya wɛrɛw fana fara ɲɔgɔn kan ka d'aw ma an b'a fɔ sa n ko sini ni Ala sɔnna a ma CICB tɛ yan M5 RFI Sogɛli Kokala olu de bɛ yen ni Ala sɔnna a ma min mana b'o la an na kɛ o kɛnɛ fana kan ka se ka na o fana fɔ aw ye a k'an bɛn sini.